Bamako 24. Nanga kuna fonu nye bamanankana. Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana koka ka ubala jele foni ka kunyumandon au sokole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme au bala jele togola jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya suru betali ka jeje sarila alebi ka bara ubala jele jete mine ka ufoni ka kunyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigi ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israelka kuna foni gere an sigile flekeneka odeka ngabe bi kuna foni la soto bi tarata mina beneme nazara san kalo sabana i marsikalo yi bi o kle kononton e ka be bafla ani mogani kile sama farafingalo minia sono ya rajaba kalo yi ambala ka fo jate la san kalo woloflana do bi o kle mo ani duru de ka ben hijira samba kile kemenani ani binani flasano dugo de bi ke ala kra nye ka dama ba kurumba fola bi kuna fonu fle kari temene na wuli kajo keba yu kunda tumani bugu kolokani marabulo kona na ukokera sowe ni ka mado bonani na ukokera chuko jumene la kuna fonu yenye foli kula anga jamana kona na bi mi kado ka foji ya kura o kulu ye ka ira ka fulu ye faranyonga ko malikura biseka jo chuko mina ulu ye la jerelke ukokera chuko jumene la kuna fonu yenye foli kula katase bi kembarana ka ufe wuli kajo kera jumado ambalo ka fo wali ajugo keba do feka dugu je sibiri la ukera so edika mado bonani na kuna funu yenye folikula kunu ngoti marsikalo cliché ki o la daw klina mali fanjama feka soro yoro dawla olu takera gelea mene kona na kuna funu yenye folikula nunu bi na kuna funa pamba be ka fra kuna funu wero bina faranga la sama balmanga na udenge fabula klubali ala ka nye ka dama kuna funu ambada mene ka lodan ka fo bi bolima fe boliba ukrainiana transporteur uni ka do ka fo chauffeur o olu kon bila mai ka do ka fuye bara nyongeri kweni kelembe ko kebbi mali fambala ile fe fochugula uya ira ka fobbi ministre mbebi do ka bara nyesne de doere made sarabako ani bolma fengo matrafali ki ka do kono e magamfil daboy ko bila ma kelembe ka pointi ko genge ka nyeso rukulo de maka kelembe ka hakla minta otina ben olu koni ma choko shiklina no e ka do faraita to sira la musaka mununga ngasara kone jitamina be bulma fen kwa kelembe bi forogoni bi da yini ka to adogi sira la nabi bulebe mi yɛrɛ de sira kuna ko tɛ sɔrɔ la ka kla ka fɔ bi mi ka dɔ ka fɔ sira kuna ibi mi sara tɔrɔmɔɲɔ mi sara i tato la i b'a sara fɔlɔ ni tun y'a sara i tato la n'o dugusa ma jɛ i t'a sara bilen i segito la nga ko ko hali siyɛn 100 kɛ i b'a sara bɛɛ kɔnɔ na o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye o de kɛlen bɛ sobe bi bolimafɛn bolibaw kɛrɛnkɛrɛnna u ka fɔcogo la u ka dɔ ka fɔ sɛndiga n'o ye centre du Mali ye u kɔni kɛlen bɛ ka baara ɲɔgɔnri kɔni k'o kɛ Mali fan bɛɛ fɛ bi u y'a yɛrɛ k'a fɔ wa n'Ala sɔnna ma u dalen b'a la u ka maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'u bɛna baara bila in ka sariyaw labatu an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔ bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna ni n'a ɲɔgɔnnaw ka tila k'olu kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna n'o tɛ a kɛlen bɛ bi fɛn min tɛ sɔrɔ mɔriya la k'o don kɔlɔsi la o ye gɛlɛyaba de ye dɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kolokanikaw fɛ yen yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Tumanibugu o sugu i ka dɔn k'a fɔ kari tɛmɛnen na walajugu kɛbaw de ka dɔ ka fɔ maaw kɔni ka se k'u surugu bɛlɛ u bolola nafolow nɔfɛ an balana ka bingana wala tani ka ɲɛ suma wala en sen fɛ u ye maa kelen kɔni k'u kasara nin na nka dugulamaw ma sɔn fiyewu olu kɔni wulikajɔ ka dugu denmisɛnnakaw ni dugutulakaw ka wulikajɔ balagɛlen ka maa minnu ye wala in kɛ k'u ɲini fo k'u sɔrɔ ka tila k'u kelen na ka se k'u minɛ k'u bɔnɛw ni na maa duuru k'u fa ka tila k'u jeni yɛrɛ an balana ka fɔ yaasa ka piratigɛ da ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati na an balimakɛ bɛ min ne bɛ Tumanibugu Sebukɔrɔ mara la a bɛ Kolokani cercle fɛ an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko karido ko wulikajɔ kɛba dɔ ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Kolokani mara ma ko fa kɛra sababu ka maa dɔ ni tɔ la a ko kɛra cogo di Tumanibugu sugu ye kari ye n tagara sira da mɔgɔw ɲɛ Jijɛ ni Nababugu cɛ ka mɔgɔw kɔni ka wari b'u kun f'u ye mugu ci mɔgɔ kelen na o ni tora la cɛ yɛrɛ bɛ bɔ Zanbugu ala y'a kɛ mɔgɔw fana ye kibaruyaw di ɲɔgɔn ma ka wuli ka don dugu kɔnɔ ani so kɔnɔla la fan bɛɛ fɛ ala y'a kɛ sira kanu tigɛr'u ɲɛ u ma se ka taa fan si fɛ u sira so kɔnɔ dugu jɛlen na fana kibaruya carina fan bɛɛ fɛ mɛriw fɛ jeunesse fana ni donso wulila ka don fan bɛɛ fɛ labanna ka boli ka na don Tumanibugu u sen na parce que k'u ka motow dɔw bolila fo k'u essence ban dɔw caana ala y'a kɛ mɔgɔw nana u nɔfɛ dɔrɔn k'u minɛ k'u bɔgɔ fo k'u faga ka mɔgɔ 5 jeni na mɔgɔ 5 jeninen fana dɔ fana bɛ dugu wɛrɛ ka t'o kama ka t'o fana jeni k'u ka moto yɛrɛ jeni a kan wulikajɔ kɔni min kɛra o kɛra o cogo in depuis dimanche don kibaruya sɔrɔla jula dɔ fɛ k'a fɔ ko taara fɔ mɛrilakaw ye ko k'a fɔ gendarmew ye ko bandi dɔ y'ale attaqué mɔrɔmɔrɔ fan fɛ
ko mɔgɔ ninnu bɛ sugu la ya bi n'a y'a fɔ gendarme ye n'u nana ale bɛ se ka taa jira u la maire-lakaw kɔni ci se CB ma bon ala y'a kɛ u kɔni gendarme ma se ka na mais kibaruya kɔni carinna ka dimanche kɛ u ma na fo taara nin attaque kɛ mɔgɔw fana taara ninnu kɛ sa lundi sɔgɔmada mɔgɔw nalen nin kɛ u taara ka na tuguni ka na mɔgɔw tɔ 2 wɛrɛ minɛ ka taa n'o ye vraiment faamaw kɔni ma fɛɛrɛ kɛ Kolokani mara kɔni ma se ka jɔ bilen dɛ mais a kɔni mun daminɛlen filɛ sisan mɔgɔw yɛrɛ ye kibaruyaw di ɲɔgɔn ma ni u ye attaque kɛ yɔrɔ min kibaruya ka carin an ka taa jɔ yɔrɔ la ka yɔrɔw f'u ye n'o kɔni kɛra an bɛ se k'an sago sɔrɔ kunun ntɛnɛn wula fɛ u nana sinɔ mɔgɔw kun action modérera cogo min n'a kun taara o cogo la a laban a kun ti ɲa mais ala barika la ntɛnɛn wula fɛ u nana basigi kelen mɔgɔw kɔni cɛrinna bɛɛ taar'i ka yɔrɔ la fɔlɔ hali bi ɲinini kɔni bɛ senna a fɔra ko bandi mɔgɔ kelen joginen bɛ kumakolo la mɔgɔw taara o fana nɔfɛ kibaruya kɔni bilara o yɔrɔ la donc ni a kɔni ka ci se faamaw ma u ka sigi janta an na Kolokani mara la surtout Tumanibugu yan fan fɛ a yɔrɔ in bɛ bada la donc toujours bandiw bɛna yen attaquer min fagara mairie la yɛrɛ o yɛrɛ ko 3 de bɔra fɛn kelen tɔw t'a dun o bɛ kɛ cogo di bandi ninnu kelen falen de 3 bɔra o kunna wa bandiw falen kelen 3 de bɔra tɔ 4 min fagara dugu na kelen marifa bɔra bɛɛ kun kelen bɛ yen marifa 2 bɔra kelen ale yɛrɛ y'a essayé ka mugu ci mɔgɔw la mais ma mɔgɔ sɔrɔ vraiment an bɛ foli di population jeunesse bɛɛ ma ani donsow ni mairilakaw bɛɛ y'i cɛsiri denmisɛnnin bɛɛ ci ci ɲɔgɔn ma k'a fɔ an k'an janto ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔnnaw wulila ala man kisi la dɔrɔn an ka kibaruya di ɲɔgɔn ma donc an ka fɛɛrɛ kɛ ka nin kojugu ninnu kɛlɛ ka bɔ an fɛ bɛɛ k'i cɛsiri parce que fasoko de don ne ye ɲɔgɔnnaw bɛ marifa ta ka wuli ka na e kama bon e fana sigilen k'a lajɛ ni i siranna de mɔgɔw bɛ dankari la mais ni bɛɛ y'i jija olu tɛ ka sira e tɛ ka sira donc n'a kɛra cogo min o bɛna ye o maa minnu ye nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin maaw ma yen nɔ aw ka jateminɛw la sigidalamaw de don wa walima u bɔra mara wɛrɛ kɔnɔ ka n'a kɛ aw ka mara la de sigidalamɔgɔ dɔw b'a la mais dɔw fana bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na mais an ka sigidalamɔgɔ dɔw yɛrɛ fana b'a la o dɔnnen don a fa dɔnnen don a ba dɔnnen don a bɛɛ fila de ye bamanan kelen t'a la o kɔni ye min bɔnna min la o kɔni ye bamanan ye sɛnɛkɛla de don kɔni ka foli b'i kana se sigilen don kibaruya la cogo min ni arajo so bɛɛ b'a kɛ ten an ka jamana bɛ bɔ pour que an ka se ka nin kibaruya ninnu di diɲɛmɔgɔ ka bɔ a kalama ani jamana ɲɛmɔgɔw k'a mɛn k'a fɔ min bɛ Kolokani mara la Tumanibugu mara la i se sigilen don parce que ni kibaruya lamɛn bi tɛ a mɛnna ni an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ka dɔ k'a fɔ an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ Kolokani marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnena Tumanibugu a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka lakana ni k'o sabati n'o tɛ jamana in kɔnɔ bi dabalibanko fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na ko wulikajɔ dɔ kɛra ka ɲɛsin ye ma o wulikajɔ kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ e bɛngana waleya tigilamaw ye f'u ye maa dɔ bonna nin na an balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni e jɔnnen ka bɔ min ne tɔgɔ ye Bakari Ɲadamele ka bɔ Kinbarna yɛrɛ bi Segu marabolo fɛ an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko juma ka dugu jɛ sibiri la ko wulikajɔ kɛba dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin maaw ma ye ko fɔ ka dankari maa dɔw la a ko kɛra cogo di Ablaye a kɛla ten komi an ka sugu ladon bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn yiri fɛ ɲɔgɔn yiri o bɛ bɛn juma ma an ka sugujɔlaw kɔni tatɔ sugu la benganikɛlaw de bɔra u ɲɛ o ni Kinbarna yɛrɛ cɛ 25 kilomètres ɲɔgɔn bagabɔnw taara ka taa sira da u ɲɛ a kɔni kɛla sababu ye ka nafolo caman ni ka o daraki an ka commerçants na min ye Kucala misijurɔ ye fo ka taa se San misijurɔ ni Kinbarna misijurɔ olu bɛɛ tun bɛ mobili in kɔnɔna na o kɔni ye mɔgɔw da o disi kan bon Ablaye fɛn min yɛrɛ kɛla kamanaganko ye ko in na ni u sera min ma u b'o tigi ta a tɔgɔ ma karisa i ka wari bɔ ka na karisa i ka wari bɔ ka na bon vraiment a ko kɔni kɛ bɛ kamanaganko ye an bolo an ka mara kɔnɔna na yan misaliyala wulikajɔ in senfɛ maa kɔni ma kasara nin na maa dɔ kasarala nin na o tun ye sɛjura ye o tɔgɔ ye ko Ali Goyita ka bɔ Wake Sokurani na u y'ale da disi kan min kɛ a wulila mobili dɔ nana jɔ a wulila ka to mobili nɔfɛ min kɛ a y'i to la dɔrɔn ka wuli ka kotoromabɔ a y'i to kotoromabɔ kɔnɔna na dɔrɔn dɔ ye a yɛrɛ ka moto ta k'a magɛn ka sin ka taa kun ka ɲɛ 3 k'a la forokɛnɛw la yen ka sɔrɔ ka turu cɛ ka na ka n'a fɔ a ko k'olu y'u ka mɔgɔ kɛlɛ sama o kɔni kɛla o y'a sɔrɔ dugu in na maire bɛ u ye maire wele maire ka adjoint wele o kɔni nana ka na yɔrɔw ɲini ale tola yɔrɔ ɲini na k'a bɛna a ka su yɔrɔ ɲini ale taara bɔ mɔgɔ ninnu ka du kɔnɔ u jɔn bɛ wari tila n'a ye maire yɛrɛ y'u ye ya maire y'u ye mais o y'a sɔrɔ ma sigilen don ale ma se ka u ɲɛdaw faamuya quoi o mɔgɔ tan ne kun don u ye nafolo min minɛ mɔgɔw la misaliyala la jate su la a bɛ se joli ɲɔgɔn ma bon Ablaye n'an ko an bɛ nafolo in dafa an laban an bɛ nkalon tigɛ parce que 10,10 kun bɛ dɔw kun 15 bɛ dɔw kun 7 bɔra dɔw kun an kɔni ye misala a wari fitinin ta 25 an kɔni y'o de jate ta nin kɛra o yɔrɔ in na yen nɔ lakanabaw tɛ yen wa sanko ka se ka maaw lakana
vraiment lakanabaaw bɛ kinbarina yan mais wele bilala lakanabaaw ma olu ko CVT ko ni CVT k'olu tɛ se ka déplacer ɔ CV nana na min kɛ u y'u wele u ye CV wele k'a ɲɛfɔ CV ɲɛna CV ko k'u ka su taga taa ko parce que k'olu bɛ siran n'u ye nin ko modèle kɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ jan da sira la ka taa olu ɲɛ wa n'u wulila u kana na don jan na k'u ka su taga taa sirali kɛ k'o kɔni kɛla tan. Kumakan labanna bi an bɛ mun fɔ bɛɛ ye hali bi kɛnbarana lamɛnni lakana kama n'a fɔra bi kosa in na ni ɲɔgɔnna dɔw bɔra ka kɛ san marabolo kɔnɔ ka tila ka na nin kɛ bi kumakan labanna bɛ mun fɔ. Kumakan labanna ne kɔni bɛ weleweleda kɛ Mali population ye an bɛ population ta de ka gɛlɛn an b'a ɲɛfɔ population de ɲɛna n'olu ye siganamɔgɔ ye u k'u jija u ka kunnafoni da lakanabaaw tulo kan. Ablaye nin ko in yɛrɛ kɛ mɛ i n'a fɔ u si la anw yɛrɛ fɛ dugu kɔnɔ kinbarina yan dugu jɛla u ka sɔrɔ ka taa nin ko kɛ ntɛ mobiliw bɔla heure min na nin ko in kɛla heure min na vraiment a furancɛ ma janya kosɛbɛ. An kɔni bɛ Mali ɲɛmɔgɔw wele u k'an dɛmɛ u ka se ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ o de kun ka ɲi. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bakari Kaɲe ye a y'a fɔ cogo min na bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka lakana ni ka sabati fɛn o fɛn an bɛɛ bɛ jɛ k'u fɔ ko ka wele bila lakana tigilamaaw ma wele in t'a damana wele dɛ k'u wele de k'a fɔ n'an ye fɛn ye k'an segalen b'u la ka kunnafoni di nka kuma caman fana maa caman ka fɔ la ko kunnafoniw bɛ di o n'a ta balalen kɔnɔ na k'a bɛ kɛ san wele kɔ taarando de ye u tɛ na walima e ka da bɛ kunnafoni waati min na n'u na waati u cɛ bɛ janya ɲɔgɔn na n'o kɛra maaw bɛ se ka min kɛ ka kunnafoni dɔ la fɛn bɛɛ bɛ kɛ ka kunnafoni di n'u ma na kuma fɛ o ka fɔ ka fara ka dɛ n'u ma to ka n'u na kuma fɛ a caman bɛ kunnafoni bɛ di ka dɛsɛ sɔrɔli kɔnɔ o bɛ gɛlɛya de Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ k'olu bɛ wele ko ACRT olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kɛ k'a yira k'a fɔ u mago bɛ fɛn min na bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka k'u fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ko furancɛla fanga maa ɲɛmaaw k'u ka kɔkɔrɔdonni bɛ ta ka ɲɛ solu ma o kumatigi tun ye maa min ye u ni musolakaw ka lajɛrɛ kɔnɔ na Isa Kawujumura ye kuma min fɔ o filɛ. ACRT y'a kanu ka musow wele musow bɔra u yɛrɛ ye musow bɛ fo an balimaw jamana in ye jamanaba ye a jamanabaya tɛ dɔwɛrɛ ye a ye ko min kɛ kunun ani a kan ka ko min kɛ ka kisi ɲina tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye jamana in fɔ tariku la diinɛ kunda i bɛ jamana in i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a la danbe ɲuman kunda i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a la n'i ye jamanadenw lajɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan tungarankew n'i ye Mali fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ maliyɛn sɔrɔla yɔrɔ dɔ a ye koba kɛ o ye tiɲɛ de ye nka an ka jamana bɛ dingɛ kɔnɔ bi an ka jamana degunnen an ka jamana a bɛ a fɔ entre le doute et l'espoir o hukumu kɔnɔna la jamanadenw bɔra ni fasodenya ye ni laɲini kelen ko ka yɛlɛma don jamana maracogo la bi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen nka n'an ka minnu kun fɔ an bɛ don hukumu wɛrɛ kɔnɔ an t'o fɔ nka solution ye jumɛn ye an b'o de fɔ walahi bilahi lezi la ilaha illa huwa o y'a diinɛ kuma ye a politiki kuma mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a kun na n'a politiki kuma mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la mɛ mɔgɔ b'a ne ɲininka ko ɲinɛ ye jɔn ye a ku ye jɔn ye a ye taa ɲɛɲini n bɛ kuma min fɔ aw ye aw ka wuli n'o ye élection bɛ kɛ ni Ala sɔnna nous allons aux élections présidentielles nous allons aux élections et Assimi sera notre candidat il va gagner les élections ni Ala sɔnna. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Isa Kawujumura Kaɲe ye maa caman ka fɔ la ko jibatɔ sɛri min b'a k'u dalankolon tɛ ni tun y'ale kan ye kɛnɛ kan musolakaw ɲɛ kɔrɔ o waati kelen kɔnɔ na an b'a lɔn k'a fɔ kulu dɔ bɛ yen ko jigiya kura olu farala ɲɔgɔn kan o lajɛrɛ sen fɛ Mahamudu Diko tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira ka fɔ a ka kumaw la ko ale kun mɛnna kuma min bɛ yen n'a tɛ k'o fɔ a bɛ n'o fɔ maaw ye bi furancɛla fanga maa ɲɛmaaw k'u t'a la ka taa sira jɛlen kelen kan Mahamudu Diko ye kuma min fɔ o kɛnɛ kan ye o filɛ. kabini ko in daminɛna ne da ma mago kuma la mɛ bi n b'a fɔ transition ne ko n bɛ taa n ka misiri la n bɛ taa n sigi parce que jamana kalifala maa minnu na ne jigi b'a kan n'Ala sɔnna k'a fɔ u na se ka jɔ an jigi kɔrɔ ka fɛn in kɛ a kɛcogo ɲuman na mais je suis au regret quand même de constater quelque chose que je vais dire aujourd'hui et le dénoncer kabini jamana in maa minnu b'a kunna u sigira quelle est la catégorie jamanaden jumɛn bɛ yen kulu jumɛn bɛ yen jɛkulu jumɛn bɛ yen ko min bɛ jamana in kunna bi kan ale n'u sigira ka jamana in kan ko fɔ mɔgɔ tɛ se ka jamana gérer ten ayi o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ n ye min fɔ n kɔrɔkɛ ye n y'a fɔ n kɔrɔkɛ ye n y'a fɔ kɛlɛ tɛ kun tɛ ne n'a cɛ wɔyɔ kun tɛ ne n'a cɛ masanu ɲin'a fɛ mawari ɲin'a fɛ u k'a ban'o na o de la Diko wulila parce que Diko b'a fɛ ka wuli non je l'ai dit mais je lui ai demandé d'écouter le peuple malien
a diplôme jɔ jamanadenw ka kumakan ma ani'u ka welewelekan ma ne y'o fɔ ale ye kunungo. Vous croyez que moi je vais hésiter de le dire aujourd'hui? Non, par le mépris. Ayi, a tɛ se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen toutes les catégories, toutes les sensibilités, sans exception, u sigi fura ni sisan cɛ k'a fɔ an ni ninnu sigira jamana ko in bɛ nin cogo la an b'a fɛ k'a kɛ tan a y'a jija an ka ɲɔgɔn minɛ o ma kɛ ko in na a tɛ kuma maa fɛ an ni maa tɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ jumɛn gérer. Malodin k'a fɔ ni tun ye Imam Mahamud Diko ni tun ale kan ye jigiya kura ka kɛnɛ kan maa caman ka fɔ la ko yalima Imam Mahamud Diko yalima nin tɛ ani M5 bɛ wulikajɔ min na bi maaw ka fɔ la ko yalima i ka don u tɛ fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa kuma kolomayɔrɔ ye fɛn min ye Mali ɲɛta Mali ka ɲɛta bi sabati sira o sira fɛ k'an ka jamana bila siratigɛ jɛlen kelen kɔnɔ na Ala k'an ka jamana kɛ ten n'an bɔra ye tasuma kasara dɔ u taara Kɛɲɛba marabolo kɔnɔ na u ka sanu bɔyɔrɔ dɔ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra tiɲɛni ye kosɛbɛ kosɛbɛ nka min kɛra la nisɔndiyakuba ye maa kɔni n'i ma to a la nka tiɲɛni kɛra kosɛbɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin yɔrɔ in na n'i y'a sɔrɔ o ye Yakuba Tarawele ye fo y'a fɔ Kɛɲɛba sanubɔyɔrɔ in na ye ale b'an bolo nin waati in na e ye jɔnni ye? Yakuba Tarawele ne bɛ Kɛɲɛba mara. Yakuba Tarawele an ye kunnafoni sɔrɔ ko dimanche don ko tasuma kasara dɔ kɛra a ko kɛra cogo di? Tasuma kasara kɛra an fɛ Jija yan nɔ a kasara in kɔni fanga bonyana kosɛbɛ mais mɔgɔ n'i ma to a la kɔni tasuma y'a daminɛ 19 heures waati o y'a sɔrɔ tɛ wuli tasuma de fɛ tasuma kɔni ka fanga bonyana kosɛbɛ u bɛ taa se tasuma kɔrɔ tasuma yɛrɛ fɔ ka waati min na a nana fo 1 heure kɔnɔ o kɔni y'a sɔrɔ a kɔni tiɲɛni kɛ kosɛbɛ parce que a ye magasaw jeni yɛrɛ yɛrɛ de pɛrɛpɛrɛ min bɛ yen nɔ ale kɔni tɛ se n'a ka faga a ma se ka faga a kɔni tiɲɛni kɛ a don kosɛbɛ mais Ala sɔnna mɔgɔ si n'i ma to a la a kɔni ye minɛnw tiɲɛ yɛrɛ de a kɛra so yɛrɛ minnu na o so ninnu bɛɛ soko dabila la pewu a ye tiɲɛni minnu kɛ a ka ca na a kɛra essence ni gasoil a y'olu le tiɲɛ kosɛbɛ n'o tɛ mɔgɔ sɔminna na bitigitigi minnu ma farangaw kɔnɔ olu ka minɛnw labɔ bon ka taa kɛ ni dɔgɔtɔrɔso dɔ tun b'a kɛrɛfɛ tasuma kɔni taara tiɲɛni kɛ ka bɛn dɔgɔtɔrɔso ma juste a ma se dɔgɔtɔrɔso in kɔni ma pewu mais a kɔni tiɲɛni kɛ ka dan gasoil so in na n'o tun ye bâtiment ye a kɔni y'o bɛɛ jeni k'o ban pewu an bɛ don min na komi sisan kɔni adamaden kan ka i yɛrɛ kɔlɔsi tasuma na tebili tasuma sigarati tasuma a sɔrɔla te de nɔfɛ dɔrɔmɛ 40 bon o de n'a nin tiɲɛniba in don nin tigi kunna ta te nɔfɛ. An balɔnɛ k'a fɔ ni tiɲɛ Yakuba Tarawele kan ye ka bɔ yɔrɔ min na n'o ye Jijan ye a fɔra cogo min na Ala k'an kisi kasara ma n'an bɔra ye Mali ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔkan na olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma kɔsabara bɛ n'aw hakili b'a la Faransi jamana kɔnɔ n'o ye wulikajɔba kɛ malidenw k'a yira k'a fɔ dusuma kasaya b'u la u ka ɲini fɛn dɔw kɛn dɛ sɔrɔ fɛn ye u kɔni kɛra so ye n'i ka gɛlɛya ta ye o sen fɛ ministre bɔra ni ka taa munumunu dalo kɛ a taalen Faransi ani ka dɔ ka malidenw ye ɲɔgɔn ye a da sera kumaw ma fɛn min bɛ yen n'u kan k'o kɛ a y'o ɲɛfɔ olu yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye fɛn minnu ye a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Almodo Aga Eliane ale ye kuma min fɔ o filɛ. Bɛɛ bɛ se k'i ka revendication kɛ i bɛ se k'i sigi ka marche kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ k'i ka revendication kɛ mais ka taa yɔrɔ kari ka taa mɔgɔw jogin o tɛ sariya la donc an y'o f'u ye maintenant u ka problème min bɛ yen n'o y'o fɔ n'o ye carte nina ye an y'a f'u ye ko carte nina nana cadre min kɔnɔ carte nina jamana Mali kelen kɔnɔ carte nina bɛ Mali la a ka ca ni 100 ans ye Mali fɛn bɛɛ bɛ taa carte nina de la sisan n'i taara banque la n'i taara école la n'i taara jamana wɛrɛ fɛn bɛɛ ye carte nina ye biométrie yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ nin na mais a fɛn a tɔgɔba yɛrɛ de ye biométrie identification biométrique o bɛ jamana bɛɛ la sisan jamana dɔw bɛ yɛrɛ n'i taara ye n'i ka biométrie t'i ka passeport yɛrɛ i se ka don ye parce que u b'a don machine la dɔrɔn machine bɛ information bɛɛ de bɔ donc an y'a f'u ye u ye kuma min fɔ an y'a mɛn an bɛ solution sara la donc ne nana yan ne taara premier ministre voir ka ministre de la justice voir ani administration territoriale a tɛmɛ sɔɔni an bɛna système dɔ bila ɲɔgɔn kan min b'a ko mɔgɔw bɛ taa extérieur la u b'u ka papier dilan parce que difficulté b'o yɔrɔ de la denmisɛnninw bɛ taa u b'u ka papier bila consulat la adresse ɲumanw tɛ sɔrɔ identité ɲɛnamaw tɛ sɔrɔ ou bien identité minnu bɛ sɔrɔ olu tɛ kelen ye mais o problème ka ca mais an bɛna solution sɔrɔ la n'Ala sɔnna tile fila in na min b'a to denmisɛnninw bɛ se k'u ka papier sɔrɔ cadre kɔnɔna na parce que olu hakili la ni ne de y'u ka problème ye olu fana ka problème ba ye an fana y'a faamu an bɛ solution sɔrɔ la parce que an denw de don u bɛ tunga fɛ u taara cɛncɛn fɛ u taara baji fɛ caman sara sira la ne yɛrɛ ye dɔw ye Paris u bɛ carré kɔnɔ vraiment nɛnɛ la ye u bɛ vraiment situation dɔ la mɔgɔ tɛ se k'a ɲɛfɔ yɛrɛ tellement a man ɲi il faut k'an ka ko bɛɛ kɛ pour que k'u labɔ nin na donc olu fana ka problème min ye a bɛ ɲɛnabɔ parce que du kɔnɔ kuma de don ni duden n'a ye tiɲɛni kɛ a bɛ f'a ye a bɛ réprimer yɛrɛ tuma dɔ la mais
a fana ye tiɲɛni kɛ min kama n'o fana ye tiɲɛ ye fo k'o fana ka dilan donc carte ni na problème o ye anw ka baara ye anw b'o dilan mais tiɲɛni ni kumajugufɔ ni violence fana olu fana o ka baara ye o k'o dabila bon an n'u ye ɲɔgɔn ye nin de bɔra a kɔnɔ an ye nin de fɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye ministre Kagné ye a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn min ye wulikajɔ ye bi an ka jamana kɔnɔ na tunkaranke minnu bɛ yen n'i ye tori sanfɛ dugumana kɔni o sɛbɛkɔrɔ gɔniyamɛ de ye ka faso to yen ka taa kɔ kan o ye gɛlɛyaba de ye ka tila ka taa gɛlɛya dɔw ye min bɛ yen n'a dabɔ bɛ faso la tuma dɔw la a bɛ maaw dusu kasi kosɛbɛ tunkarankew jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan kunun ni bi an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ka kɛ ka ɲɛsu lafiya d'a ma sanko ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi furancɛla fanga maa ɲɛmaaw baara in b'a la ka kɛ kɛcogo jumɛn de la min ka dɔn k'a fɔ fasoden dɔ ye n'i y'a sɔrɔ Abdramane Diallo ye ale b'o ɲɛfɔ an ye mun de kan ka kɛ u fɛ bi an ka lamɛn. problème be défi caman de be défi nunu bena kɛ awa hali ni ye nunu bɛɛ bɔ bi kana ni mɔgɔ wɛrɛ ye hali sini o défi nunu be olu tɛ bɔ yo min bena ko baguette magique b'a bolo ko bɛɛ be ɲɛnabɔ o tɛ ne yɛrɛ fɛ c'est même pas ça mina réforme min kɛ ani population bɛ ka plainte fɛn fɔ les autorités o kan ka nunu kuma nunu mɛn de parce que olu de be affaire ɲɛmɔgɔya la bi donc an ka ɲɔgɔn faamuya élection ko la bɛɛ b'a dɔn transition ka durée c'est limité idéal yɛrɛ min ye transition kan ka na de ka élection organiser ka fanga di pouvoir légitime ma o de be se ka ni réforme ba nunu bɛɛ kɛ donc o élection o baara ministère de l'administration territoriale et parti politique ni société civile fara ɲɔgɔn kan o ye 3 jours d'atelier kɛ ka réforme kan ka kɛ mɔgɔw taara réforme kuma de kɛ kuma min bɛ na ka caya o de organe unique de gestion des élections ye hali bi a rencontre kɛra bɛɛ bɛ k'o de fɔ temps min dun b'an bolo fait 15 mois o bɛɛ de kana sigi tabali kan an b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na yarabi ala ka ko kunjɛ Mali ka lafiya Mali ka ɲɛta k'a bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye 8 mars ye musolakaw tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen a laadaw tilen an ka jamana fan caman fɛ kununko dɔw y'a kɛ nisɔndiya ye nga maa min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ bi ka se ka bɔ ka jɔ o jɔrɔ b'o la o ti miira fini nɔfɛ walima nisɔndiya dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ musolakaw fara ɲɔgɔn kan mairie kɔnɔ kununko o dusuma kasayalen an b'a lɔn k'a fɔ kɛnɛ kan musolaka ninnu dɔgɔ firi musow bɛ kuma min fɔ ye u filɛ. kununko tun ye 8 mars ye k'a tun bɛ lajɛrɛba la dɔgɔ firi mairie la lajɛrɛ in kun ye jumɛn ye. gɛlɛya min bɔ anw kan yan bi an tɛ ka sunɔgɔ an denw tɛ lafiya an ninnu lafiya de bɛ gɛlɛyaba de b'an ala ye diɲɛ don o don da an bɛ wuli an bɛ sunɔgɔ ka wuli cogo o cogo la an t'a dɔn an n'an bɔlaw n'an si gɛlɛyaba de bɛ anw kan yan an tɛ ka to sɔrɔ k'a dun an tɛ ji sɔrɔ k'a min jatigɛ yɛrɛ min ni bɛ ka fɔ olu fa yan tɔgɔ t'an bolo o ye kelen ye balo t'an bolo malo tɛ na mɔgɔ bɛ se ka balo ji jara la. a bɛ fara ɲɔgɔn ba dɔ la dɔgɔ firi yɛrɛma ka fula n'o ye mairie ye fara ɲɔgɔn in kun ye jumɛn ye. fara ɲɔgɔn in kun ye gɛlɛya min bɛ dɔgɔfirikaw kan dɔgɔfiri sigɛrɛtɛ tɛ anw kan sigɛrɛtɛ ko gɛlɛya b'anw kan yan dɔgɔfiri musow bɛɛ b'a kan yan an ka se ka lafiya sɔrɔ an ka sigida kɔnɔ gɛlɛya yɛrɛ kun kɔnɔ ye mun ye masatigi minnu n'an bɛ taga sigi an da la an tɛ se ka taa an ka foro kɔnɔ ka taa baara kɛ an taara an ka foro kɔnɔ de bɛna se ji sirilen kɔnɔ i ka foro kɔnɔ ni gɛlɛya tɛ fila ye gɛlɛya kelen kɔni b'anw kan yan hali soso dɔgɔ anw t'a sɔrɔ yan an ma se ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ fɔlɔ min kɛra u nana don an n'olu cɛ olu tiɲɛ balo yɛrɛ tɛ dɔgɔ Afrika yɛrɛ jamana bannen don balo la an ka kabuko kiriw an y'a tigɛ k'a ban an tɛ se ka taa hali an ka sɛnɛkɛforo kɔnɔ k'an t'a tɔnɔntɔn ɲini ka na don kɛ n'a ye o gɛlɛya belebeleba de b'an kan yan an denw n'an cɛw olu de bɛ siw ɲɛ la ni marifa ye k'an kɔnɔ de kuma musow bɛ taa an bɛ sigi ɲini Mali faamaw k'an dɛmɛ ala kama ala kira kama an tɛ jamana kɔnɔ yan an b'an ka Mali fɛ yan kana damasɛnɛli kɛ Mali faamaw na u k'an dɛmɛ. Fana sangake an ka Buhari banabaatɔ anw bɔra ni musow ka nisɔndiya don nin bɔ yɔ anw dɔgɔ musow ka nisɔngoya ka sanga ni maa gɛlɛya b'an ka sigida la an k'an ka denw ka diɲɛ n'o gɛlɛya ye nisɔngoya b'an ka sigida la an bɔra ka na an ka nisɔngoya yira an ka beerelakaw la gɛlɛya b'an kan an bɔra ka n'o yira beerelakaw la an b'o lajɛ ne tɛna de ka di an bɛ mun ɲini sisan an ka mara lafiya caman sécurité ka nɔ an b'o de ɲini gɛlɛya in ka ban an ka pour que an n'an denw an bɛ se ka basigi an ka so. a b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye dɔgɔfirikaw kan ye o bɛɛ kɔfɛ u ka muso ɲɛmɔgɔ min y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛbɛnfurako ma Umu Kamara an cakɛɲɔgɔn y'a sɔrɔ o ye Fa Yatara ye an y'ale bila ale ɲininkali kɛ Umu Kamara la Umu Kamara bɛ welewelekan min kɛ ka fɔ tɔgɔ la Bamakɔ Mali kɔnɔna na musow bɛɛ tɔgɔ la k'a to dɔgɔfiri gɛlɛya la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Umu Kamara Kafo kɔnɔ ne ye dɔgɔfiri commune secrétaire administrative ye merci musow ka don don
an kɔni b'an ka degun jira mɔgɔw la parce que dɔgɔfiri komini bɛ cogoya min ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ an ka dugu yɛrɛ teliw la kuma caman kɛra la nka foyi den ma bɔ gɛlɛya la parce que an ka baara fanba ye kungo kɔnɔ baara ye an bɛ sɛnɛ de kɛ cɛw bɛ sɛnɛ kɛ cogo min musow fana bɛ sɛnɛ kɛ u nɔfɛ ten an ka baara fanba ye nakɔforo baara ye an bɛ foro kɔnɔ san kalo 12 n'a fɔra ko ɲina min sɔrɔla fana tasuma donn'olu bɛɛ la k'u jeni balo tɛ yen nakɔforo min n'an b'o kɛ o tɛ se ka kɛ n'i taara b'i ka nakɔ kɔnɔ marifakisɛ de bɛna bin ani boli min bɛ taa n'o boli kelen bɛ sigi jaba min tiɲɛna ɲinɛ hakɛ si t'a la suman tiya balo tiya foyi tiya hali dɔgɔfiri komini min a sugu o ye dɔgɔfirikaw jigiba ye parce que an ka dɔgɔfiri sugu an bɛ se k'a fɔ mali région tɛ yen nɔ ni Kayi tɛ min t'a sugu jɔ ani Gawo n'o tɛ région bɛɛ ma bɛ na an ka sugu in jɔ o sugu ko o tiɲɛna ka sababu kɛ kɛlɛko in an kɔni kamana ganna bi ye musow ka don ye radio oxygène lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an b'a hami ta k'a jira u la k'a jira Bamakɔ bɛɛ la k'a jira Mali bɛɛ la u k'an dɛmɛ hakilila ɲumanw ye u k'an dɛmɛ degun min b'anw kan min bɛ se k'o bɔ anw kan hali ala ma taa dɔgɔ an ti sɔrɔ dɔgɔfiri bi ka tobili kɛ dɔgɔ de bɛ bɔ Bamakɔ ka na charbon de bɛ anw fɛ yan bi buwarɛ 1000 anw dun ma deli charbon na tobili la an t'a dɔn ni fɛɛrɛ ma ɲini nin ko in na a laban an bɛ ka k'o dumuni minnu tobi furunew la an ma deli a la dumuniw t'a la ka mɔ bilen o fana bana bɛ kɔfɛ an kamana ganna an ma fɛn kɔni dun an b'a jira Mali la k'a jira musow la tiɲɛ yɛrɛ de la ne kɔni tɔɔrɔla bi muso minnu bɛ Bamakɔ olu kun ka kan an hami k'u hami ye n'a tila Mali den bɛɛ ye kelen ye tɔɔrɔ b'anw kan u kun ka kan an ka tɔɔrɔ minnu n'u y'a mɛn arajo la u y'a ye télé la u kun ka kɛ debaw ye ka anw dɛmɛ k'u kɔfilɛ anw na n'a tila an bɛɛ ye kelen mana an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'an dɛmɛ siya o siya u k'anw dɛmɛ n'o tɛ dɔgɔfiri bi a ma nɔgɔn dɛ kɔngɔ b'an na kamana gan b'an na banaw b'an kan marifa kɛra sababu ye ka muso dama min kɔnɔ tiɲɛya hakɛ t'a la marifa mankan kɛra sababu ye ka maa dama min tulo giriya maakɔrɔba dɔw bɛ yen f'u paralyselen don marifa kan yɛrɛ tɛ jɔ fiyewu kɛlɛ nege si tɛ anw na an b'a ɲini ala ka kɛlɛ in ban an b'a ɲini karamɔgɔlakaw fɛ religion fɛn o fɛn b'an ka jamana in kɔnɔ n b'a ɲini u fɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye kɛlɛ ye a ka ban di kɛlɛ fɛ nafa si tɛ kɛlɛ la an b'an ka surasiw fo armée malienne faama an b'u fo an bɛ donsow fo dɔgɔfiri bi dugu si tɛ yen nɔ bi filiyatɔ 3 n'a naani tɛ dugu min kɔnɔ k'a sababu kɛ nin kɛlɛ ko in ye tile kuru moto kilitɛri fan bɛɛ musow la ka taa sangafo la dugu ni dugu an kamana ganna dɔw denkɛw tora la dɔw cɛw tora la a tɛ se ka fɔ k'a ban an kɔni ni jɛnji bi ɲɔgɔn na bi anw ye ɲɔgɔn la jɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔn hakili ma ka an hami jira jamana na k'an hami jira gouvernement na ka hami jira promotion de la femme la k'an dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen kan hakɛto bɛ nin ka Salahu Mahamadu an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Kamara kan ye kuma in bɛ kuncɛ fɛ ni ɲɛji de ye an bɛ deli ka nin fɔ ye an ti yan ka foyi fɔ maa ka fanga ma walima ka maa ka fanga tan ni nkalonka ala kana o baara nɔgɔya ma an bɛ min fɔ jamana in kɔnɔna n'a fɔra bi tasuma bɛ jamana fan caman fɛ k'an ka dɛsɛ k'o fɔ o ye gɛlɛyaba ye dɛ musolaka dɔw filɛ an y'a fɔ a ye dɔ fana tɛmɛnen na an yɛrɛ b'o laban kalama n'o ye muso dɔ ye min bɛ n'a tɔgɔ tun ye Fatumata e k'a dɔn marifa cira k'u to forow la dama a bolila ka na so a lasirilen a nana n'a tɛna ɲini ka kasara nin na o kɛra kirine ye an b'a la k'a fɔ a labanna jiginni de la fɛɛrɛ bɛɛ kɛra ale yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na den kɔni kuma tɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ k'a fɔ k'o ye marifakisɛ de ye k'a sɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na Mali ndomo jatigɛ bɛ sɔrɔsilakaw bolo bɛɛ jigi de tun bɛ da olu kan wa n'a fɔra law fan o fan bɛɛ b'i boli k'olu de ɲini kuma min na ni mara yɛrɛ nana d'olu ma ni kɛlɛkɛminɛn don aw de b'a kunna fɔlɔ politikimɔgɔw an bɛɛ diminu kɔrɔ ko ni Mali ɲamini don walima ka se ka Mali bila gɛlɛya minɛ kɔnɔ ko politikimɔgɔw de don bɛɛ y'o fɔ bi a mara bilama bɛɛ finitigɛlakaw de bolo ka tila ka ye gɛlɛya sanga ni waati bɛɛ don o don da b'o kuma na fan bɛɛ lajɛlen fɛ fana ka dugu dɔw minɛ waati kelen kɔnɔ na dugu dɔw minɛ kalo 5 maa si tɛ ka taa yen maa si tɛ ka segin o bɛ maaw dabali ban kosɛbɛ an bɛ fɛn min fɔ ale bɛ yen sɔrɔsiw an ka jamana maa ɲɛmaaw bɛ yen u ka fɛɛrɛ kɛ dɛ wa lamɛnbaaw k'aw bɛɛ ladɔn k'a fɔ bi kurumari kɔnɔna na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ wa bi dɔgɔfirilakaw e ka dɔn gɛlɛyaba bɛ yen dɛ ka se ka wulikajɔ kɛ u y'a fɔ cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya k'o ta k'u sɛgɛrɛ n'o tɛ bi gɛlɛya de dan don bɛɛ dabali bannen bɛ mɛ an y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana ni k'a kolo suma o bɛɛ gɛlɛya min na bi ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen la ala ka basigi ani lafiya k'o don sigi ninnu kɔnɔna na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye 8 mars hukumu kɔnɔna ye kɔlɔnjɛbakaw fɛ olu ka kafo ɲɛmaa Korotimi aw y'a kɛ cogo di an k'ale yɛrɛ lamɛn
ne madame Sidibe Kurutumu Kone kolonjeba muso jankulu farakan kuluba ani mɔgɔw b'a fɔ a ma ko kafo o ɲɛmɔgɔya kalifalen don ne la bi an bɛ 8 mars kɔnɔ na 8 mars yɛrɛ don jumɛn don aw bolo n'i ye muso caman ɲininka bi 8 mars i bi mɔgɔw ye ka 8 mars interpréter cogo caman na k'a fɔ cogo caman na mais 8 mars ti dɔgɛrɛ ye ne bɛ se k'a fɔ jɔnmaya kɛlɛ ye se sɔrɔ waati min na o de nana ni 8 mars ye ka d'a kan musow ni cɛw tun bɛ baara kɛ usine dɔ la Chicago fiɲɛbɔda si tɛ muso ninnu ye u nana wuli k'u jɔ k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ nin ko in na a tɛna se ka an tɛna hɛrɛ sɔrɔ o de liti nana kɛ sisan fiɲɛbɔda nana nɔgɔya u ye don min kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna o nana bɛn ni 8 mars donni de ye n'o ye mars kalo tile 8 ye i b'a ye k'a fɔ san o san a bɛ ɲɛnamaya mais a bɛ ɲɛnamaya kun min na i bɛ taa sɔrɔ muso caman yɛrɛ ti o dɔn parce que fɛn min ni mɔgɔ dɔlu ye u ni di an baw ni an mɔmuso minnu y'u ni di ka nin don se o ɲɛnamayali o ye ka bonyamasɛki kɛ olu ye o bonyamasɛki n y'o fɔ kɔlɔnjɛbaga musow ye fini ko tɛ fini kɔni i b'a sɔrɔ tɛmu dɔ bɛ fini kan min bɛ se k'aw hakili lajigi a yɛrɛ ka yiriwali kow la mais a fɔ wajibi n'i ma 8 mars fini don e t'a dɔ ye o tɛ cɛ ka tobili don tɛ an k'an sigi k'an hakili jagabɔ ka bɔ nin waati in na ka na bi don in na mun sera ka resi musow ka ko la jumɛn de tora n'an bɛna jumɛn kɛ an k'an sigi k'an hakili jagabɔ la k'an kunu lajɛ ka bi lajɛ sini bɛna kɛ cogo di k'o ta k'o da ɲɛkɔrɔ ne ye 8 mars bila nin hokumu kɔnɔna na fana b'a ɲɛfɔ musow ye nin cogo la tan 8 mars nin kɛnɛ ka tun ne bi welewelema da musow ye ne sigira san min na o san 8 mars an y'o kɛ ka ɲɛnajɛ organiser 8 mars yɛrɛ ye mun ye k'a ɲɛfɔ musow ye ka fɔ yɛrɛ ye mun ye k'a ɲɛfɔ musow ye an ye o san ta k'o ye ka tila musow ka hakɛ ka furusɛbɛn ɲini muso 30 la u n'u cɛw cɛ min b'a to u ka kow bi nɔgɔya ka wolosɛbɛn ɲini an ka denmisɛnninw ye wolosɛbɛn ko bi minnu ka kalanko gɛlɛya ka tila tuguni o san yɛlɛmɛ ta an y'o kɛ teletɔn ye k'an bolo kɛ ɲɔgɔn ka abila ye k'a di an ka tenitigiw ma mɔgɔ kelen tɛ se doni min kɔrɔ ni bɛɛ y'i ta i b'a ye an bɛ se bon ɲinan ta ani banaw nana don ɲɔgɔn na an kɔni an b'a a jigiya ɲinan ta an ka se ka ɲɔgɔn sensibiliser ɲɛ laban bana minnu filɛ an ka nin ye musow jɔyɔrɔba de b'a la surtout sanuya n'a fɔra ko bana o bana jɔsen ye sanuya ye i bɛ taa sɔrɔ 100 sigila muso ta bɛ 70 bɔ a la an musow ka se k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ka denmisɛnninw tɔbɔtɔ bɛɛ ka se ka mesure ninnu na bato o kɔni ŋaniya banna bi an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye kɔlɔnjɛbagaw ka musokuntigi ye Korotumi Kone a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ masikalo tile 8 ɲinɛnta in tɛmɛna cogo min na san caman k'a sɔrɔ an bɛ lafiya da la ka tɛmɛ ɲinɛnta kan n'an bɔra yen hali bi 8 mars hukumu kɔnɔna na diinɛ ye mun de fɔ a la karamɔgɔ Ali Sangare ka bɔ Joyila marabolo kɔnɔna na an k'a lamɛn. Ablaye k'i fo k'i koɲuman dɔn 8 mars ye donba de ye kuma caman na an balakaw y'a faamu ka kɛ min ye ani diinɛ mago b'a la cogo min na olu ye ɲɔgɔn cɛ 8 mars musow ka don mais musow ka don in musow kan ka mun kɛ ani diinɛ yɛrɛ ye mun ɲini musow fɛ nin don nasɔnɔ la diinɛ ko musow k'u ka hakɛ ɲini tɔɲɔ min b'u kan u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna gɛlɛya min b'u kan u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna dazago min b'u kan u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna u bɛ bange gɛlɛya min na u k'o ɲɛfɔ n'u y'o ɲɛfɔ ko jamanadenw k'u dɛmɛ jamana faamaw k'u dɛmɛ dutigiw k'u dɛmɛ cɛw fana ka kɛ laadiri ka tile ka hinɛ u la mais muso caman y'a faamu ko juguya ka kɛ fɛn wɛrɛ ye i n'a fɔ sisan 8 mars la balontanw bɛ kan ka kɛ musow fɛ muso furulen ni furubali olu bɛ ndolanci la cɛw bɛ ka t'u filɛ bon olu diinɛ ye olu bɛɛ haramuya yanni k'a kɛ kulonkɛ ye i ka don mana d'i ma san kɔnɔ walima kalo kɔnɔ o don kɔnɔ gɛlɛya min b'i kan i kan ka se k'i da waga k'o fɔ n'i y'o fɔ a ka ca Ala fɛ fura bɛ se ka sɔrɔ o la o don mais n'i ma sɔn i ka gɛlɛya fɔ a gɛlɛya wɛrɛ bɛ tila ka taa wolo i la kun min yɛrɛ tɛ se ka kunbɛ fiyewu o kuma o la 8 mars ye don ye diinɛ yɛrɛ bi jɛn n'a ye parce que 8 mars yɛrɛ 8 mars o ye musow ka hakɛ ɲini don ye wa musow ka hakɛ kan ka ɲini mumuni bɛɛ fɛ diɲɛ don o don wa an balakaw kan ka bonya mais u y'o kɛ komi yɛlɛko komi catiriko i b'a sɔrɔ bi sisan i bɛ mɔgɔw ye gwa la cɛw k'a kɛ yɛlɛko ye k'a sɔrɔ u dama tɛ mɔgɔ bɛ min na o de ye musow bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ muso tigiw ka se k'o dɔn musow bɛ gɛlɛya min na o ka se ka dɔn denw bi sanuya u fɛ u bɛ denw ta k'o da u kɔ la u bɛ sin di denw ma yɔrɔ cɛ kɔni tɛ se ka sin di den ma mais cɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ denko la ni den ye bo kɛ ka ban bɛɛ bɛ denba wele k'a ka na k'a ye tɔgɔ tiɲɛ mun na parce que a tigi de bɛ se k'a ɲɛnabɔ o tuma o la o kɔrɔ ko jɔyɔrɔba bɛ musow bolo diinɛ na ani mɔgɔya yɛrɛ la gabugu funtɛni ani tobilikɛyɔrɔ gɛlɛyaw bɛɛ b'o dɔn mais o bɛɛ la ko nin don in na an k'a faamu k'u bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ mais n'u fana y'a kɛ kulonkɛ o don a bɛ kɛ tiɲɛni donc o tuma nin y'u ka hakɛ ɲini don ye wa bɛɛ kan ka dɔn muso bɛ baara min na jamana kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye karamɔgɔ Ali Sangare
ka bɔ joyila marabolo kɔnɔna na baninkokaw fɛ yen a sigilen bɛ yirimajɔ Karobugu na y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman ni k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen CDTM olu ye fara ɲɔgɔn kɛ bi sango bi k'u tɛgɛ meleke cikɛlaw ka syndicat ka fara ɲɔgɔn kɛ k'u tɛgɛ meleke CDTM na sango wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ bi ɲinɛsan kɔnɔna na ka ɲɛsin cikɛlaw ma ka se k'o gɛlɛya ta furakɛli bolo kan o kɛnɛ kan Bakari Tarawele bɛ ka ma ko Shabugu Bɔgari ale bɛ kuma ta a bɛ kuma min fɔ o filɛ. mois de novembre kɔnɔ ni sɛnɛkɛlaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka gɛlɛyaw fara ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ sɛnɛkɛlaw ka ministre fɛ n'o ye ministre min bɛ yen sisan n'o ye Mahamudu Olu Mohamed k'a ɲini u n'a ka ɲɔgɔn ye Mali gouvernement de ye a lawudi ta i bɛ ka fanga in kɔnɔna na k'a fɔ ale bi subvention min di Mali sɛnɛkɛlaw ma san o san n'i y'o subvention jateminɛ a bɛ komi n'a fɔ miliyari 2,000 ani kɔ in na sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔta bɛ taa miliyari 300 la an ye ministre ɲininka walima a jate kan ka bɛn hakɛ min ma ministre fɔ a b'an jaabi a m'an jaabi subvention in a bɛ fɛn damadɔ de kan n'o ye engrais ko ye engrais min di sɛnɛkɛlaw ma n'u b'a kɛ foro la o subvention ɲinɛ san kɔnɔ sɛnɛkɛla si m'a sɔrɔ kɔɔri sɛnɛlaw m'a sɔrɔ parce que kɔɔri ma sɛnɛ Mali kɔnɔ ɲinɛ maloforotigiw m'a sɔrɔ an ko gɛlɛya sabanan ye mun ye monsieur le ministre o ye lakanabaliya ye ni ɲɔgɔn in kɛra le 6 novembre 2020 an ko gɛlɛya bɛ anw kan office créera le 5 février 1932 ɲinɛ y'o san 89 jate anw ma deli ka nin lakanabaliya ye an ma deli k'a ye nin ye kokura ye anw fɛ yen sɛnɛkɛla birilen i ka foro kɔnɔ marifa bɛ ci la an ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a k'a lase Mali gouvernement ma u ka disposition bɛɛ ta pour que anw sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lakana in kɔfɛ an ko an b'a ɲini Mali gouvernement fɛ office redevance ko n'o ye jisɔngɔ ye o bɛ bɛn miliyari 7 ma anw b'a ɲini Mali gouvernement fɛ ɲinɛ a k'i jɔ n'o miliyari 7 a k'a sɔrɔ office Niger ye an ye nin ɲɛfɔ ministre a ka bureau kɔnɔ ka tila ka a ɲini an fɛ subvention min n'a dira ma n'o ye engrais an b'a sɔrɔ ka tila k'a ɲininka walima anw office sɛnɛkɛlaw an ka sɔrɔta ye joli y'a la CMDT ta ye joli y'a la an b'a fɛ ka nin bɛɛ kunnafoni ɲini jaabi ma di an mɔni si la nin lakanabaliya in ani nin subvention ko in depuis novembre kalo nin y'a kalo 4 ye anw bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ don o don gɛlɛya de bɛ ka na mun ka jugu ni kɔrɔlen an bɛ yɔrɔ min na sa office zone 7 kɔnɔ a bɛ se ka fɔ zone dɔ de ka jugu ni dɔ ye n'i ye Farabugu ta o bɛ Jabali zone kɔnɔna na a b'o de mɛn Bamakɔ yan mais zone 5 tɔ bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw denmisɛnw de bɛ ka marifa ta k'u yɛrɛ lakana bi Mali armée taara mini ministre ye lawudi ta anw ye k'a bɛna lettre sɛbɛn k'a ci gouvernement ma conseil des ministres la ko pour que an ka sɛnɛfɛnw an bɛ se ka lakana nin ye depuis novembre kalo tile 6 ye 2020 a kalo 4 ye bi ye don o don sa ni dɔ ma fara ko ka fɛn tɛ bɔ a la Mali armée bɛ terrain kan ye an ɲɛ b'u la u ka kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo sɛnɛkɛlaw de bɛ k'u yɛrɛ lakana pour que u sigilen bɛ se ka to u ka dugu la bi an ye kalo 4 kɛ o la bi anw sɛnɛkɛlaw an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka laɲini kun ye jisɔngɔ ko ye pour que mars kalo tile 31 Mali gouvernement ka se k'o sara parce que o ye bɛnkan ye an ni office Niger cɛ depuis tubabu ye office Niger créé ka n'a bila anw bɛ kɛnɛ min kan bi dugumakolo tɛ anw ta ye dɛ Mali gouvernement de ta don mɔgɔ kelen tɛ yen ko papier b'i bolo i ka du la ou bien i ka foro la donc Mali gouvernement bɛ ka foro de louer anw ma à la date du 31 mars n'a ma sara foro a bɛ bitaya la a bɛ bila bolo wɛrɛ kan ne mun bɛ ka kuma bi n mɔkɛ a minɛna ka na wajibi la ni dugumakolo ninnu sanfɛ 1939 ɲinɛ y'o san 81 n'a fɔra k'e sigi mun dugumakolo sanfɛ k'e ta to yen anw bɛɛ bangena o kɔnɔna na anw yɛrɛ ka an to yen Mali gouvernement jɛna anw kɔ anw ma lakana o tuma anw tɛ jamanadenw de ye wa sikafɔ kɛra OVD Niger kɔnɔ sibiri tɛmɛnen ko marifatigiw ko o ni banbanciw ko ka kuma o kɛra sibiri tɛmɛnen o dugujɛ an ka sɛnɛkɛlaw birilen foro kɔnɔ kisɛ nana ka na mɔgɔ 7 jɔngi mɔgɔ 2 sara Mali jamana tulo bɛ a la anw ye a wele da ka dɛsɛ an bɛ yɔrɔ min na sɔɔni a tɛna kɛ Mali ta ye est ce que sɔmiya bɛna anw yɛrɛ sɔrɔ OVD Niger dugumakolo kan wa est ce que sɔmiya bɛna OVD Niger dugumakolo to Mali ta ya la wa an bɛ Mali gouvernement ɲininka o la mun de bɛ yen ni anw ta tɛ OVD Niger tɛ Mali dɔ ye bilen u k'a fɔ anw ɲɛna an k'an ka minɛnw ta sinon an tɛ se ka sigi sɛnɛkɛlaw anw tɛgɛlankolon ko anw ka denmisɛnninw minnu bɛ kabi Ala k'u da u ma deli ka marifa ta olu ka marifa ta bi k'u b'u lakana jamana b'a kalama olu bɛ t'u sigi k'u bɛ sigikafɔ sɔrɔ sigikafɔ ɲini banbanciw ni o denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ jamana y'a jɔyɔrɔ bila Mali taara mini Mali gouvernement taara mini Mali bɛ mini bi est ce que OVD Niger sɔmiya bɛna se k'a to Mali ta ya la wa parce que anw bɛ ka wuli k'an jɔ k'an b'an ka sigida lakana n'an dɛsɛra don mɔgɔ minnu bɛ yen u laban sigida in a bɛ k'u ta ye a bɛ bɔ Mali ta ya la
an kɔni nana fɛn min ɲini gɛlɛya in kɔnɔ bi nin lakanabaliya in na foro jenina mɔɔ bololafɛnw taara misi tɔ tɛ yen bilen an bɛ ka malo mun da parce que ofisi kɔnɔ malo bɛ da samiyɛ fɛ a bɛ da tilema fɛ ofisi mali ye gɛrɛsɛgɛra dugumakolo la indépendance kɔfɛ hectare 1,000,000 ani hectare 100,000 ani hectare 5,000 nanzaraw t'ale ko an y'o sɔrɔ o kun kan ka se ka farafinna tilebinyanfan bɛɛ balo o dɛsɛra bi ka mali balo o dɛsɛra ka segu région balo o dɛsɛra ka anw ofisi sɛnɛgalaw balo an bɛ ka balo de ɲini k'o dun bi anw b'o gɛlɛya de kɔnɔ mali gouvernement anw bɛ ka kuma u tɛ k'u kɔfilɛ anw na anw b'a ɲini u fɛ anw ye bolodali min kɛ sa ko an bɛ tilema malow da ko an bɛ nɔgɔforow da ko an bɛna o jisɔngɔ sara o tɛ se ka kɛ yɛrɛ bilen fɛn t'i bolo mana n'i y'a tɔnɔ min i b'a kari fɛn tɛ anw bolo bilen ka jisɔngɔ sara anw dɛsɛra u k'a lajɛ u ka nin miliyari 7 u k'a sara ofisi Niger k'u ka baara kɛ an b'a ɲini u k'an lakana an ka fara maliden dɔw kan an ka foli bɛ sɛnɛkɛla bɛɛ an balaran k'a fɔ nin tun ye Bakari Tarawele kan ye Sɔbugu Bakari wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka fɛɛrɛ bali tigɛ ofisi kɛrɛnniyana bi jamana marabaw ne y'a sɔrɔ gouvernement u ka wulikajɔ bali kɛ ofisi ka hakɛ k'a bila minɛ kɔnɔ cikɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o sɔrɔ ka marifa daburu y'u bali cikɛlaw ka dɛsɛ tɛ dɛ jamana ka dɛsɛ de y'a to ne nin n'an bilala nin danga in na bi n'a ma ɲɛ o kɛra jamana fɛ jamana kan ka wulikajɔ kɛ ka se k'o nɔ k'o wo latara o y'a kunba de ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yan bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taga Algérie jamana kan Faransi finitigilakaw ye Algérie jamanaden min faga n'a tɔgɔ ye Ali Boujamel a sara k'a si san to 101 ɲɔgɔn na Faransi finitigilakaw y'a lakodɔnniya k'a fɔ k'olu de ye Algérie jamanaden faga fagali ma bɛn Algérie jamanadenw ma u bɔra k'u ka dusumakasa jira nin ko in na n'an bɔra an bɛ taa Palestine jamana kan Fatou Bensouda y'a jira dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ka sɛgɛsɛgɛli dɔw bolo da Palestine dugukolo kan k'a jira k'a fɔ nin juguya wale minnu kɛra san 2014 kɔnɔna la k'a jira Palestine marabagaw la k'a fɔ k'u bɛna Palestine don CPI la nka Israël sen t'a la o digira Israël jamana marabaga dɔw la u bɔra k'u dusumakasa jira nin ko in na n'an bɔra yan an bɛ taga Nigeria jamana kan camancɛ kalanso dɔ la den musomannin dɔ marifa de yɛrɛ bolo kilasi kɔnɔ mɛtiriw y'a lakodɔnniya k'a fɔ ka kunnafonidilaw wele k'a f'u ɲɛna ale ni sɔrɔlasiw wele u ye den musomannin sɛgɛsɛgɛ k'a jira a ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ marifa ka y'ale bolo kilasi kɔnɔ nka nin de la kalandenw y'a ale bolo ni waati in na a bɛ finitigilakaw ka bolo kan n'an bɔra an ta Cameroun jamana kan ni ye musolaka dɔ ye a bɛ restaurant ne feere a si bɛ taga san 24 ɲɔgɔn na a y'a den musomannin bɔnɛ a nin na k'a si to san 2 ni kalo 6 ɲɔgɔn na muso in yɛrɛ a ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ale ka se ka mɔgɔ sogo tobi a ka restaurant kɔnɔna la nka sigidala mɔgɔw de y'a lakɔndɔnna ka finitigilakaw wele u ye sɛgɛsɛgɛliw bolo da muso in ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ yɔrɔ min na sa a bɛ finitigilakaw ka bolo kan an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ ni olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ni maa ye maa sogo ɲimi i ka dɔn hakili dɔgɔya kɔ nɔ tɛ ni y'i ka dɔn k'a fɔ kojugu dan de ye yarabi ala k'an kisi nin n'a ɲɔgɔnna jadi